أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. أما المشرف لا تي في لجب وموبل جلين فوني إسلامي كفولنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسيل على كلام محمد كان صلى الله عليه وآله وسلم. أنا قصدني سنمو بلا جلي مولودو حكمو كنا لا نوي على كلا كبنغلي سانيل مانينا جي nisodiyawe bela jelembe ikani sodiya ira ala kira kula kenebaw kan misiri kono fo ka taa se du kɔnɔnaw la wa bɛɛ n'i ka nisɔndiya yira cogo don ala kira ka bangeli la. ale don ma kɛ don gansan silamɛ ɲuman si bolo f'i ka kɛwale dɔ kɛ min b'a yira k'a fɔ k'i nisɔndiyara ni ala kira muhamadu ka bangeli. an balimamuso Mafi Keita ale ni a balimaw ye o nisɔndiya in yira u jɛra titibu la nin don in na ka ci bila karamɔgɔw caman ma, balimaw, sigiɲɔgɔnw ani badenw bɛɛ lajɛlen ma ani kanubagaw ma walasa kanu ka nisɔndiya yira ni ala kira ka bangeli. karamɔgɔ caman tun bɛ a kɛnɛ kan wa ala kira majamuli dongilidalaw caman fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna la. an ye min sɔrɔ o kɛnɛ in kɔnɔna la, an ka jɛ an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير الخلق كلهم. فالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدع نوح في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ابدا مولده الطيب انصره يطيب مبتدا منه ومختتم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يوم تفرس فيه الفرس انهم قد انذروا بحلول البعث والنقم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبات ايوان كسرى وهو منصدع كشمل اصحاب كسرى غير ملتئم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على هو خير الخلق كلهم. والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه ونهر ساهل عين من سدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وساء ساوات أن غضت بهيرتها ورودها وردها بالغيظ نزم. مولاي صل وسلم دائما برجي على حبيب على قبل من جاننا كلهم. كأن بالنار ما بالماء من بلال حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والجن تهتف والانوار ساطئة والحق يظهر من معنى ومن كلم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق نعم الخاتم لما سبق نعم ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم نعم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برما أسلامه أما فن إسلامه بفولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيا أمي الله سبحانه وتعالى الديلي. نعم. أمي كنا مينغابي. نوي مولودو كناي. مولودو إسلامه بتاعي. نعم. شرفو ولو بالدم كتا على كرم صلى الله عليه وسلم. نعم. بفاطمة الزهراء. نعم. نو صوتي كي أيرب بنا كدو. نعم. نو سيدنا علي رضي الله عنهما جميعا. ani Seydina Ali ye sotigi muso wɛrɛ minnu ta an ba Fatumatu Zahara o kɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen bi dabe ka taa sherifiya ma kuma min na ni Allahu subhanahu wa ta'ala ni a ye Qur'anu aya jigin alakira baka yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ko Allah subhanahu wa ta'ala ya laini akan masaya belebele ina kan nɔgɔ ta ka bɔ alakira na somɔgɔw ma kuma min na ni Qur'anu aya in jigina an y'a mɛn an mɔkɛ da cogoya min na n'o ye Muhamadu Akibu Soso ye a ko alakira ye maa bila ka taa Seydina Ali wele ani an ba Fatumatu Zahara ani Seydina Al-Hasan ni Seydina Al-Hussein a ye koso birifin ta k'a biri ani u la ko a ko Allahumma haulai ahlu bayti azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira a ko Ala ne ni zomaw de a ko e ka nɔgɔ ta ka b'u la k'u saniya bala o kumana ko so danangolo finɛtiriw daw fini minnu bɛ so kɔnɔ ani mɛlɛkɛw ka taa sangaba mɛlɛkɛw la ka taa bila fo laarisu mɛlɛkɛw la ko a bɛɛ lajɛlen amina fɔ o kumana ko in daminɛna yan yɔrɔ de la o kumana ni o kɛnɛ sigira alakira mando bɛɛ lajɛlen ni bi a la sabu alakira mando bɛɛ ni b'a la cogoya jumɛn na alakira bako sallallahu alaihi wasallama maa min ka di ale alakira ka tɛmɛ maa bɛɛ kan o de ye maa min b'a ale mando kisi ɲini ka tɛmɛ maa bɛɛ kan alakira mando kisi ala y'o kɛrɛnkɛrɛn alakira mando mi kisi ni fɛn jumɛn ye o kuma na o ye mukaffiratu zunubiw de ye sabu an ka bi tile in na anw sun tɛ se k'an kisi an ka seliw t'a kisi sun t'an kisi hijiw t'an kisi sabu munna a t'an kisi sabu ani afatul qalbiyaw bɛ ɲɔgɔn fɛ afatul qalbiyaw ye jumɛn ye kotajuguw kɛ bɛ ka an ka batow ɲami ni kotajuguw kɛ bɛ k'a ɲami ala b'o kɛ kira si ye k'a ta nabila nuhu na ka d'a bila fo Seydina Muhamadu la ni Seydina Muhamadu kelen tɛ ala y'a kɛ anw de ye kira tɔw ni olu taara o tile banna nka alakira ba tile a bɛ dumi fo ka taa se kiyama jɔ don ma sabatilen de don o tuma na anw bɛ alakira mando bɛɛ lajɛlen ɲini ni kunanja ye sherifiw bɛ alakira mando bɛɛ lajɛlen ɲini ni kunanja ye wa tigɛnga ye min ye alakira mando bɛɛ lajɛlen bɛ don alijinɛ na fo ni min banna yɛrɛsagoya kuma tɛ kuma dɔn kuma tɛ alakira ba ko kullukum yadkhulul janna illa man aba ko an bɛɛ bɛ don alijinɛ na fo ni min banna dɔw b'a fɔ ko n'an ye mukaffiratu zunubi fɔ ko an bɛ ka mɔɔw su ka kɛ alakota kan la maa min bɛ yen i y'a faamu ni faamu min ye o de don i y'a faamu ni faamu min ye o de don nabila Musa a ɲɛ bɔra Seydina Muhamadu mandenw ka mandoya fɛ a y'a ɲini ala fɛ ala ko n y'a lase ko Seydina Muhamadu n'a mandenw ye o ye kira ye ulul azmiw la nabila Musa b'o olu la an balima alisilamɛw n'i y'i sauvé dɔn i b'i ala barikada cogo dɔn ala ye ninnu anw ye Seydina Muhamadu kama kira tɔw n'u mandenw n'i y'u lajɛ ka na tile tɛmɛnen tile wɔɔrɔ kɔfɛ tile tɛmɛnen tile wɔɔrɔ kɔfɛ i bɛ na a ye k'a fɔ Seydina Muhamadu mandenw kɛrɛnkɛrɛn cogo n'a si kɛrɛnkɛrɛn cogo tɛ kelen ye ala y'a fɔ adama da ala bɛ diɲɛ da don min na a ye kalamu yamaru ko kalamu ko uktubul muqaddarati ko lahul mahfuzu a ko bigi ka latigimafɛnw sɛbɛn a sanfɛ a bɛnna a bɛ ummaw sɛbɛn ba'ada umma ummatan ba'ada umma ummatan ba'ada umma o kumana kuma min na n'o kɛra se nana kɛ Seydina Muhamadu mandenw ma a b'a fɔ karisa mandenw ye nin ye ni u ye nin kɛ n bɛ yafa u ma n'u ye nin kɛ n b'u la an ka taa walima n b'u halaki n ko halakili datugura Seydina Muhamadu dɛbɛ barikama talen de kɔfɛ n'o tɛ kira tɔw mandenw na asaabu santi mɔgɔw n ko ala y'olu halaki k'olu kɛ warabilenw ye
y'a faamu kira caman bɛ yen samuda mɔgɔw ala y'olu halaki a ye fiɲɛjugu ci u ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman nka ala y'o datugu seyidili bashari dɛbɛ barikaba talen kɔfɛ ala y'o datugu k'a fɔ a ti maa halaki tuguni halakili datugura n y'a kɛ jeni kosɔn an ba aminatu barikama o denkɛ n'o ye seyidina muhamadu ye seyidina abdulahi denkɛ n'o ye seyidina muhamadu ye seyidina abdulmutalibu mɔden n'o ye seyidina muhamadu ye o tuma na an balima alisilamɛw an k'an zonguw dɔn an ka kumafuw to yen an ka tugu ala kɔ an ka tugu alakira kɔ in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah kuranɛ aya de don an balima alisilamɛw ala ko alakira ma alakira a f'u ye ni aw bɛ ne alakira kanu n'a bɛ ala kanu a bɛ alakira kanu a ye tugu ne kɔ o tuma na an balima alisilamɛw n'o sabatira wa o de sabatilen don an bɛ fɛ ka min fɔ mandenw ye o de ye inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'a fihi khalaqa Allahu Adam wa fihi qubida wa fihi nafakha wa fihi sa'aqa fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya qalu wa kayfa tu'ridu salatana alayka wa qad arimat ay buliyat فقال إن الله عز وجل حرم على الأرض أن تأكل أجسامنا أما ما أسلموا يا أبو داود كحديث عميد دايا رولا سبوا واتي كورونيدو على كرا بقول صلى الله عليه وسلم جمعة شوبولا جمعة كليبولا أنا صلي شايا على كراكا على مندو بلا جلي ني ما ملياردو ني ما بلياردو أم بلا جلي كصلي كتاب الجرا على كرا بنا صلى الله عليه وسلم كاتوا في روضته الشريفة آمين يا رب أكمل كوانا صلي شايا على كراكا كابي جرا على الله أبي فو أيه كارس كرموشيري جو ya famu ko ni min ye jeli mama de a solla ala kiraka sallallahu alaihi wasallama ka fo ka bi jira la bi beddo abi bedi batogo do kele o kuma na nga soli cha ala kiraka soli kundigi no ya nga sanadu tigi ka soli Sheikh Ahmad Tijani salatul fatihi min jiye kele akafsa je soli bela jale subhanallah aw min nga oye anga soli ala kiraka hal na kira fardaselo ala do ka chama maya do ka jidi maye ibi semina okay ala kira o de ko sedna muazu ako muazu ala kira ka niye ninge abi din baraji mbe abi ka seli be abi din be ala kira ko muazu ko ala kira ko na ko ayru nga seli kunde anga heji kunde anga hijaga kunde anga hiji kunde ala kira ba ko ama ko ya Allah de ne ala kira la ka barakatala ayo la de aya seko ko ula ko kuma na ka da umma mugafiratu zunubi mamulu anga soli cha ala kiraka anga istighfaru chaya na ambalmo ne amangene anga ta nyom bana ba to laje ala de ala kiraka na yake ala de ala kiraka wallahi ami ala de ala kiraka soro anye kiyama jodo shafi'an wa mushaffa'an wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu akhukum fi din muhammadul aqib haydara ibn muhammadul abin haydara wassalamu alaykum kudono arabuka fama ya bawko ko ke fama nal uqdima ahata li unqi wallahi ko abi wasake kana konongola femi e kan kuli kan munumunu te nasro nyuma be barawla an zigili fle kene menka ne bara nyuma doye te nente ko sinjile anyi anga manyumo zoro be kene munun sigi ni kene abe ala الإمام الشافعي كو أقول فإن لم تكونوا مثلهم فتشبهوا فإن تشبه بكرام فلاح والنجاح أقول ما يمان نو على كتشن نو على كولجو هذا نو ياسر أو ما كون يوانا أو لا دكوا كبار نيمونا على يبوني من دوما أي كرتا من دوما أي وسا من دوما على بو أدي أو ما أكبار نيما كوسا أنو كانو كوسا أقول أمي ميفو أمبلموي نينكني أسجلي نينكني نانيوانو mawoma ni ala mapuna jabiri fini ka kibiri itesaka asigi ka jama wele ka donekela wele ala kama karamo ko wele kan nafulo musaka ka fo ayena ba fe ka ala kara ka bangene anisoja mba fe ka ojira no ya soro kuna jabiri fini kende kibiri ala ta Allah tige akoki subhanallah da benshite ala soro ni ala kara mahmudu yani ka ta fenwo fenyini e ka ala kara nyini bani ala sana besiri abu odefo abu anta babullah ay mur'in man atahu min ghairi babika la yadkhulu abu e alaka muhammadu dashita alala e alaka muhammadu te ni yo osrabla ka onobla o la de gani dabla ka fi bisra wo sradle yere ka ala soro e genedo e senda ala ine be alaka de tay ine be soro alaka de koso bunye be soro alaka koso o kuma ka alaka kanu o de bara wala sabata sona alakraka ka hizbu fo ka zikiru ke nimbe mawludi foyti masru ya alala ni alakra kanute waliyu adda foyti adama de do afena alakra kanunete alakra kanunu ye munyi na fara ko alakra kanu mundo
ala kala kanu tɛ k'a fɔ k'i ka miliyari ni miliyɔn ɲini k'o don ala ala ma miliyɔn ni miliyari ala ma o se di bɛɛ ma ka ala kira kanu i dusukun sokɔnɔna na su ani tile a ka kasa isu a ka karamaw a ka bonyaw olu bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'o yɔrɔw sɛgɛrɛ i mana o kibaruyaw mɛn o ka di i ni ye o de ye ala kira kanu ye o tumana ka sɔrɔ k'i seko kɛ a kɛra zikiru astafurulaw subahanallahi salatu ala nabi i sera ka fɛn o fɛn kɛ ɲuman fɛn o fɛn ka sɔrɔ k'o ɲuman bɛɛ kɛ ala ni alakira yɛrɛ jaati kosɔn a bɛ fɔ o tigi de ma ko alakira kanu na dawula ɲini tɛ bonya ɲini tɛ baara o baara n'i y'o kɛ alako la k'a sɔrɔ i m'o kɛ ala ni alakira zaatu de kama o ye haba amansura ala mɔgɔ t'a la nukta shayiru den kelen hakɛ ɲuman n'i y'o kɛ ala kosɔn alakira ye sara si t'i la ni alijinɛ tɛ o tuma an bɛ dugawu min kɛ o de ye mawulidi a kɛnɛ sigiba a ŋaniya taba ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka kɛnɛya di a ma a n'a balimaw a n'a teriw a n'a jɛɲɔgɔnw ani anw silama minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan an gɛrɛbɔ a n'a karamɔgɔ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kɛnɛ sigi yarabi ala k'a kɛ si ani kɛnɛ ye ala k'a kɛ baraji ye an ye ala ma a kɛra an ka alikiyama bɔda ye wa siga t'a la fiyewu ala b'o k'an ye ala kɛra kanuni ala ma tɔsi to o la o de kama ala kɛlen ka an fa adama da k'a bila alijinɛ kɔnɔ an fa adama ala y'a fɔ a ye k'a kana fɛn dɔ kɛ a bɛ iktisaru a y'olu kɛ min kɛ a y'a bɔ alijinɛ kɔnɔ ka na n'a ye dugukolo sanfɛ a nalen a ye ala deli ni kan bɛɛ ala ma sɔn ka yafa ma ala ye funu jira a la a deli bɛɛ kɛ tuma min na ka n'a jɔ a ko ne kɔni ne dɛsɛra ala deli la n y'a deli ni hisibu bɛɛ a hakili nana fɔ a ye a ko i tun bɛ to ka maa min tɔgɔ ni ala tɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ e k'a deli n'o lahɔrɔmɛ ban a ko ala a kɛ alakira muhamadu kosɔn i ka yafa ma o yɔrɔ bɛɛ ala ye jibrila caman k'a fɔ k'a yafara ma fasa ye ko yɛlɛma jɔn ye alakira muhamadu fa ye a ko e ye ne bila alijinɛ kɔnɔ yɔrɔ min na a jiri fura n'a fɛn bɛɛ a sɛbɛnma bɛɛ ka la ilaha illallah hali bi maa minnu y'a sɛbɛn o kɔ kan la ilaha muhamadu rasulillah a ko e tɔgɔ ni maa min tɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan o de ka fisa ka tɛmɛ maa bɛɛ kan a kɛlen k'o fɔ ala ko n y'a fɔ ne ma i ye min kɛ ne na ni fununi kɔrɔ n'i y'o ɲɔgɔnna ba kelen kɛ ka ne ala deli siɲɛ ba kelen min yafa i ma siɲɛ anw minnu alakira muhamadu band'o ye ala ye sɔnni dɔ de kɛ anw ye o sɔnni dandew la sara si t'o fɛ ni nin ɲɔgɔnna kɛnɛw sigili tɛ alakira mando alakira mandonya sara si tɛ o la k'a fɔ e ye alakira mando ye ala ye fɛn bɛɛ k'i ye ka tila k'i kɛrɛnkɛrɛn k'i kɛ umma istijaba ye alakira kɛlen ka wele da maa minnu sɔnna ka wele in lamɛn o de ye umma istijaba ye ka sɔn alakira ka cidenya in ma ala ma tɔ si to ye anw ye alakira mandenw ye alhamdulilahi rabbil alamin o martaba in sena bukari alakira ko ka sena bukari min ka fisa diɲɛ bɛɛ ye a ko sena umaru min da m'o kan ka sena usmana da kan ka sena ali da o kan alhamdulilahi rabbil alamin an n'u bɛɛ ka kɛ alakira mandonya la an bɛ fasigiya ni ŋanamu min kɛ hali n'a y'o ɲɔgɔnna 500 kɛ o t'an bɔ alakira mandonya la wa alakira b'an fɛ a b'an nɔfɛ a b'an surunadon a b'an kisi alikiyama jɔ don o kuma alakira ko ni foyi de tɛ kelen ye o kama kodɔnnaw ko yanni i ka tugu ala la fara ala la bani ala yɛrɛ tɛ ɲɛ maa min kɔ e ka tugu o nɔfɛ bana a b'i sɔrɔ o kuma ala tɛ ɲɛ maa min kɔ o de ye alakira muhamadu ye ko in ye alakira muhamadu de ta ye a wulila n'ale de ye a bɛ laban n'ale de ye diɲɛ dara ni alakira muhamadu ka sujudu de ye ala sasi ɲɛkunden na san 7,700 ni diɲɛ wulila alikiyama jɔ don a ko bɛ laban ni senna muhamadu ka sujudu de ye ala ɲɛkɔrɔ a b'a fɔ sali t'u ta i kunkolo wuli ka bɔ sujudu ye ale sujudu dɔrɔn hali ni ko n ka yahudu ni nasara don alijinɛ na n b'u don nka ala ta a nɔgɔya a k'o fɔ anw minnu an ye umma istijabaw ye an bɛ alakira fɛ an bɛ kɛnɛ sigi alakira kosɔn an bɛ tugu alakira kanubaw nɔfɛ an bɛ yaala o nɔfɛ yafa in ye anw de ta ye ala bɛ yafa an ma an bɛ jurumu minnu kɛ hali n'an y'o 500 kɛ ka mɔɔw su ka kɛ jurumu kan o tɛ o a ye tigi si tɛ komisɛriya la ni komisɛri tɛ tigi tɛ jamana na ni perezansi n'a ye ordre min sigi o de bɛ kɛ an ka masakɛ jaselini minnu b'an ka fanga na n'u k'u maa min kɛ minisiri o b'i k'a ye ala bɛ dɛsɛ ka alakira kanubaa na a somɔgɔw n'an zuruyaw ala bɛ k'i minɛ a bɛ dugu min na ka yafa o bɛɛ ma o dɛsɛ tɛ ala la alikiyama jɔ don parce que ala dimi d'an kɔrɔ ala m'an jurumu yafara alakira kosɔn ala m'an donna ala jinɛ na alakira kosɔn an labanw ala m'u ɲɛna alakira kosɔn sɔli ala rasul n'a ye alakira dɛmɛ o aw ma sɔn k'a dɛmɛ o ala y'a dɛmɛ ka ban maa o maa n'i ko i ye mawuludu kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye an ye min fɔ mawuludukɛlaw ye an k'an cɛsiri n'i y'a ye diinɛ sera nin ma bi ala ni an karamɔgɔ sanumanw sababu a n'an mansa sanumanw olu de ye bolo fila don diinɛ kɔrɔ k'u cɛsiri n'a ye k'a minɛ ka mawuludu minɛ n'u bolo ye mawuludu min bɛ kɛ jamana kɔnɔ bi wajulu foyi tɛ wajulu ɲɔgɔn bɛ kɛ jamana kɔnɔ n'a kalo jɔra ka ban burudakalanw de bɛ fan bɛɛ bunibakalan de bɛ fan bɛɛ madiw de bɛ fan bɛɛ karamɔgɔw bɛ fan 14 bɛɛ fo ka taa ko san wɛrɛ jɔra ko mawuludu kelen de bɛ ka kɛ
a jara karamɔgɔw yɛrɛ bolo n'i bɛ bɔ finiw bɛ tigɛ ka di karamɔgɔw ma enveloppe bɛ kuru ka di karamɔgɔw ma i bɛ dɔn fɛnɛ o ye fɛnba ye ala ka diinɛ n'i y'i cɛsiri diinɛ nɔfɛ diinɛ de bɛ maa yira maa tɛ diinɛ yira dɛ a kana kɛ maa si kɔnɔ k'e de bɛ se ka diinɛ yira i y'a sɔrɔ diinɛ jɔlen don i bɛ na i b'i ta k'a kɛrɛfɛ n'i ta kɛra tiɲɛ ye i b'a kɛrɛfɛ n'a kɛra nkalon ye i b'a kɛrɛfɛ i b'i ta in k'a kɔnɔ ka tila ka bɔ ka diinɛ sanuman ta cogo la. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kumakan sanuman foyi tɛ s'a la. Ala kira kelen pe de n'a wulila o de la ala ko n'a y'an diya ala kira dɛmɛ n'a y'an diya an kana dɛmɛ ala y'a dɛmɛ ka ban ala ye maa min dɛmɛ jɔnni bɛ se ka k'i b'o tigi kari ka kuma surunya dakurunya kelen bɛ k'o fɔ ka bɔ walanda kɔnɔ don dɔ la ala kira ni sahabaw bɔra misiri kɔnɔ kira bɛna s'a ka samara ma k'a b'a ka samara don a sen na sɛgɛ nana samara ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ sahabaw ko k'u bɛ girin ala kira ko a kana girin dɛ k'a y'o jɔ ko nin ye taamasiyɛn dɔ de yira tɔ ye nabi sahabaw y'u jɔ k'a lajɛ sɛgɛ yɛlɛnna n'a ye ka taa n'a ye fo sanfɛ a sera n'a y'a ɲɛna yɔrɔ la tuma min na a ye samara kun yɛlɛma samara kun yɛlɛmalen sahabaw y'u to ɲɛ bɛ samara la samara kun jannen a fɛ ɲɛ b'a la saya bɛ ka jigin ka bɔ samara kɔnɔ o nana ka na bin o binnen o sara a nana ka na ala kira ka samara da ala kira kɔnɔ a ye kira ka samara da a kɔrɔ a y'i ban a tatɔ a kasira ala kira ko amin a seginna ka kisi ala kira ko amin a ye kasikan sabanan kɛ ala kira ye a ko sahaba ma ko kɔnɔ ye kuma min fɔ k'a mɛn a ko ne ko k'a m'a mɛn a ko a ye kasikan fɔlɔ min kɛ a ko n y'a ɲini ala fɛ ala kira balawu min bɛ bɔ sanfɛ ka n'i ka manton bɛsi la tuguni ala ka n'o si ka manton ma a ko n ko amin na sahaba ko amin a ko a ye filanan min fɔ ni n ko amin a ko balawu min bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ k'i ka manton bɛsi la tuguni ɲɔgɔn fɛ ala ka n'o si ka manton ma ala kira ko amin a ye sabanan min fɔ sa a ni n yɛlɛla a ko ala ka n'i ka manton yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na bi a tɛ k'a lajɛ kɛ manton yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na marifabaw ni sarikɔnbabaw ani aviyɔnbaw a si dilannen tɛ sogo kama a bɛɛ dilannen b'a yɛrɛ dama de kama a sinama ala k'an mɛn nin kan ala ka san caman yira an na an bɛ dugawu k'an balimamuso ye a n'a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ye ba bɛnna sahaba ma siba hɔrɔma kɔsɔn sali ala muhamadi ala k'an bɛn sahaba ma an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la a t'a fɔ amina n'an bɛna nin yɔrɔ fasɔn ninnu na an gansan nama ti na an bɛ an daw wusu k'an daw kucukucu n'an ni kɔlɔsiw fana sigira an bɛ dɔɔnin fɔ n'an bɛ ka dugawu kɛ a b'a fɔ amina sabu fɛn minnu don a tɛ bi bɛɛ ye dɔɔnin mun suala dɔ ko ne ma ko i ɲɛbaw ka anw na k'an bɛ nasiw de mun k'o de b'a to an ka di mɔgɔw ye n ko i bɔ an da la n ko bɛɛ bɛ dɔ mun i b'a sɔrɔ ale ta de ma ɲɛ n'i ta ma ɲɛ se sirifuw ma u bɛ dɔ d'i ma ala k'an bɛɛ sawaba ma hami minnu b'an na dogolen bangeni min ni ala ta bɛ taa ala k'o dilan ala m'an donna alijinɛ na dɔ ye ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma ko kira a ko lahara ko min bɛ fɔ tiɲɛ don wa ka kira ko e sigara a ko n ma siga mais n bɛ fɛ k'a ta e da ka danganiya sɔrɔ parce que mɔgɔ bɛ kuma dɔ mɛn mɔgɔ dɔ da i b'a minɛ ni yɔrɔnin dɔ ye mais n'i y'a mɛn dɔ da i b'a minɛ yɔrɔ wɛrɛ n bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ da kira ko a ma ko wa siga t'a la dɛ lahara bɛ se dɔnkili tɔgɔ caman e cɛw siranna nin don ɲɛ ka si ka seli k'o kun ye nin de ye sira ala ɲɛ nin don de ko don yawman abusan qamtariran yawma tubla saraira fama lahu min quwwatin wala nasirin yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin yawma idhin sha'nun yughnihi nin don Allahu akbar dɔnkili tɔgɔ caman yawma tubla saraira gindo dogolen bɔrɔtɔ don gindo dogolen bɔrɔtɔ don mɔgɔw ti min kalama ala b'a bange o don bɛ na maaw ye maa caman fara walijuw ka jaboli b'a bolo o gindo bɛ bɔrɔtɔ a don
maaw ɲɛna i bɛ si ni kɔlɔsi ye ja i bɛ si ni fɛn wɛrɛ ye o gindo bɔrɔtɔ don da kɛra i la ni min ye k'i bila yɔrɔ min na ja i t'o ye o gindo bɛ bɔrɔtɔ don min mɔgɔw tɛ min kalama i la lahara bɔ bɛ k'o de kalama ni lɛburu don o ye lɛbu da ye n'i kunna wolo la o ye kunna wolo da ye ala k'an kunna wolo a don cɛ in ko kira ma ko kira n bɛ fɛ k'a dɔn n'o don kira ko cɛ ma ko siga t'a la a don bɛ kɛ kira ko cɛ ma ko baasi tɛ komi e dara a la a bɛna kɛ mɛ i ye fɛn dɔ labɛn ka bila a ɲɛ wa kira de y'a fɔ ne tɛ o n'i sigara o la dɔrɔn o y'i kafiriyali ye kira ko cɛ ma i ye mun labɛn ka bila a ɲɛ cɛ y'i ko biri n bɛ si ka seli cɛ m'o fɔ n bɛ sa bɛɛ kɛ sun na cɛ m'o fɔ kira ko cɛ ma i ye mun labɛn ka bila a ɲɛ cɛ ko kira ma ko e muhamadu kanu an karamɔgɔ fɛn bɛɛ ka yanfa nin kɛnɛ fɔsɔn ninnu de kuma ka di ne ye nka waati tɛ yen bilahi agibu da ko ne ma ko banjugu ko namu ko banjugu namu a ko wallahi ne ye ne ɲininka diinɛ kiri la n'i ye ne ɲininka diinɛ kiri min na ni n t'a dɔn n b'a f'i ye k'i ka taa kana se ni b'i jaabi n'a y'i da su fɛ wallahi a bɛ ala kira ɲininka kira bɛ n'a fɔ a ye sugu la cɛw bi yan laloma de b'a fɔ ko ala kira t'i ye e tɛ se k'a ye kɛ n'o tɛ dɔ b'a ye o président de la république tɛ i bɛ k'a ye yan e de la k'a ye yan e tɛ se k'a ye ni télé tɛ o mɛ ani dɔ bɛ si mɔgɔ dɔ ye ka gɛlɛn mɛ e de t'a ye mɛ n'i y'i dulo dɔ la minnu bɛ se k'i ladon a kan cɛw bɛ yen n'u y'i bolo minɛ su in na o bɛ ala kira jiri la wallahi o cɛw bɛ yen u ma ban e tɛ se ne tɛ se mɛ mɔgɔ si tɛ se cɛ in kumana kojugu sa k'o y'o de ye o bɔn nin ne la ne ko n bɛ don alijinɛ na mun na ne bɛ nin cɛba ninnu dɔn sirifiw bɛ yan Allahu akbar kana tulonkɛ sirifi den la wallahi sirifi bonyeba kira sallallahu alayhi wa sallam dɔnnibaaw bɛ yan dɛ n ko nin kɛnɛ fɔsɔn kuma ka di n ye sabu i bɛ min fɔ a dɔnbaaw bɛ yan sadiri sirifi kira yɛrɛ ye sirifiw ka patɔrɔn ye mɛ a ye dɔnnibaaw ɲininka kira y'an dege sirifi bonya na cogo di de karamɔgɔw bɛ yan dɛ n den fili la a bɛ n bɔ fili la kira kisi ni nɛɛma b'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a den bɛɛ kun ka d'a ye nka ala y'a den bɛɛ faga ka bɛɛ sama ka bɔ kelen de la ka nɔrɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que n'a bɛɛ balola u yelen bɛ dugukolo yeli ni kira den bɛɛ balola u yelen bɛ dugukolo yeli a taara n'u ye dɔɔni dɔɔni ka taa n'u ye dɔɔni dɔɔni ka taa n'u ye dɔɔni dɔɔni ka taa n'u ye dɔɔni dɔɔni ka kelen jɔlen to den kelen tɔgɔ caman fatimata zaharahu albatulu tɔgɔ 26 b'a la tɔgɔ 26 b'a la dɔnni b'a bɛɛ t'o yɔrɔ la n'i bɛ fɛ k'o dɔn i bɛ don sirifuw ka so kɔnɔ o fatimatu zaharahu warabaden 2 fa warabaden 2 ba ni fatimata kun donna n kan bɛ fatimata jumɛn ma fɛn min tɔgɔ fɔli yɛrɛ dama ka di hali da la nin tɔgɔ ka di sa c'est-à-dire ni fatimata kun donna zaharahu n'a donna ala kira ka waati billahi kira bɛ wuli k'a jɔ mɛ kabi ala ye diɲɛ da maabaw bɛ bonya dɔn a ye sirifi kɛ mɔkɛ fasa da kan a kumana abdulahi den kan aminata ka bajo fatimatu zaharahu fa halimatu ka lamɔden makan yɛrɛ woloden ko don cɛ min ɲɔgɔn na tɛ ala ka dali la a muso y'i sigi k'a filɛ k'i bɛ k'an filɛ mun na a yɛrɛ y'a dɔn o bɛ k'a filɛ min kɛ a y'i sigi cogo yɛlɛma k'a labɛn ka ɲɛ o ye sunan dɔ ye o a bɛ dɔw ɲɛna ko min y'a dɔ ye o t'a bɛɛ ye sa dɔw yɛrɛw b'a la o silamɛ tiɲɛ k'i ko k'i jɛ k'i pari k'i sumadiya i muso k'i lajɛ o ka di o ye sunan ye kira yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ kɛ k'an filɛ a k'i bɛ kɛ k'an filɛ mun na ko walahi poli ta kɛ maa ta sa o walahi ne y'a sɔrɔ ala ye e dilan i n'a fɔ i y'i yɛrɛ dilan cogo fɔ ala ye kunkolo baara bɛɛ de don n b'o fɔ ka walanda jɔ don dɔ la cɛ ba in a bɛ yaala la madina bagan bolo furakɛw la
ani musokɔrɔni dɔ bɛnna o doni ndo do lɔgɔsiri doni bana tiki a ko ne ba i ni ɲankuma dugawuden mana maakɔrɔ ye a b'a fo n ba don n fa don aw m'aw faw yɛrɛ fo janko maa wɛrɛ fa a ye musokɔrɔba in fɔ min kɛ a y'a laminɛ a ko ne ba i ti lɔgɔ in di yan wa n k'a jigi a jigiyɔrɔ a ko n den wari tɛ n bolo a ko ne ba ko wari ko tɛ a di yan ka taa n'a ye a di yan ka taa n'a ye a ko n den wala a taa yɔrɔ ka jan a ko ne ba e ɲɔgɔnna musokɔrɔba ka nin dɔgɔsiri doni ta ne y'a dɔn kun b'o la di yan kira ye dɔgɔsiri minɛ n'a tɔgɔ ye barikama ye k'a da ku la ka bila musokɔrɔba kɔ u selen musokɔrɔba bɛ to k'a fɔ taa kini fɛ taa numan fɛ u selen kɔ dɔgɔ jigiyɔrɔ la dɔgɔ jiginnen kɔ a ko musokɔrɔba ma ko ne ba dɔgɔ ka ɲi a k'a ka ɲi a ko ne ba ko a bɛ don gabugu la wa a ko n den a ka ɲi ta n yɛrɛ bɛ n débrouiller a ko a to n k'a ladon kira ye dɔgɔ ta k'a ladon cɛ sabalilenba ye a ko ne ba ko n bɛ taa musokɔrɔba ko a ma ko n den a ko naamu a ko e bɛ taa ko awɔ a ko a to n k'a lajɛ ni warimisɛnnin sɔrɔla n k'o d'i ma a ko ne ba a ko warimisɛnnin ko in to yen n y'a ta i ye i si kama ala kama i ka dugawu kɛ n ye musokɔrɔba y'i jɛ k'ala kira filɛ k'a filɛ a ko n den a ko naamu a ko ja dugawudenw ma ban a to n ka dugawu k'i ye n bɛ dugawu kelen dɔrɔn de k'i ye e ɲɔgɔnna dugawuden e ɲɔgɔnna maa bonyana e ɲɔgɔnna barikaden den kelen bɛ anw ka dugu in kɔnɔ yan bi Maka an tulo b'a kibaru fɔ k'a la a fa tun ye maa ɲɛnɛmaba u tun b'o wele ko Abudulayi kamalennin y'an bɛɛ bonya yan'a ka saya cɛ a ba o tun ye maa bonya sa o tɔgɔ tun ye ko Aminata u ka du ye Makan duba ye alikaba tiletigiw don nka n b'a f'i ye o den olu ye den kelen de to maa den bɛɛ tɛ k'i ye dɛ ninnu ka nin du barikama in de wolo bɛ den kelen na bi o den gɛn bɛ maa tɔɲɔnna ye ka kɛ sengitigɛla ye ka kɛ maa bonya tiɲɛna ye e ɲɔgɔnna dugawu den fasow n'o den man ka ɲɔgɔn ye n bɛ dugawu min k'i ye o b'a fɔ a den ma ko Muhamadu wa Muhamadu n y'a ɲini ala fɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ n den ala kana jɛɲɔgɔnya latigɛ i ni Muhamadu ma n'o tɛ i ka dugawudenya bɛ tiɲɛ kira y'i jɔ a ye musokɔrɔba filɛ a ko ne ba ko naamu a ko e bɛ Muhamadu tɔgɔ in yɛrɛ e b'a dɔn wa a ko n den a ko ne t'a dɔn a ko dugu jɛ o jɛ ni ne bɛ bɔ n ka da fɛ ne ka dugawu ye min ye n ko ala n bɔtɔ filɛ ni Muhamadu bɛ kɔrɔnna ka na n ka ci se kɔrɔ ma bi ni Muhamadu bɛ tilebin la n kun kana si tilebin la bi ne ka dugawu ye ala kana ne ni Muhamadu ka ɲɔgɔn ye latigɛ fiyewu a ko ne ba e bɛ jogo min kan k'a fɔ Muhamadu la e y'o dɔn a la wa a ko n b'o bɛɛ dɔn a la a ko e y'o dɔn cogo di i y'a ye wa i y'a dɔn wa i b'a dɔn cogo di a ko n ye min dɔn a la mɔgɔw de y'a fɔ dɛ n y'a mɛn jaba daminɛ bi koyi n y'a mɛn k'ala wakila bani bi ko tɛ koyi o de ye duw ci o de ye sinjiw tigɛ o de bɛ kɛ ka furuw sa wallahi musokɔrɔba in ko kira ma ko n y'a mɛn de kira ko e y'a mɛn de a ko awɔ a ko ne ba ko wani lajɛ ne de ye Muhamadu ye n filɛ musokɔrɔba in ye ala kira lajɛ fɔlɔ a kun ye kira yeli min kɛ ɲɛkisɛ de kun y'a ye nka dusukun tun m'a ye hali n'a nana wajibi kɛ yɔrɔ la a kana lamɛnni kɛ n'a tulo dama ye dɛ a y'a dusukun fara a kan wala min bɛ fɔ a bɛ se ka baara kɛ n'a ye ni ɲɛ ye yeli kɛ ni dusukun ma fɛn ye i ma foyi ye a y'a dusukun fara a da kan a ɲɛ kan ka ala kira filɛ ka cɛba in lajɛ kira yɛrɛ y'i jɔ sa k'i da kɛɲɛ u ye cɛ o cɛ nɛgɛ ko kɛmilu y'i nɛgɛ na kɛmilu o danna ala kira la kɛmil tɔ bɛ nakisu dɔ bɛ bɛɛ jɛ ala ye maa o maa da dɔɔnin min jɛ a ye dɔ da k'o kɛ belebele jamanja ka sɔrɔ k'o kɛ lalomaba ye k'a ɲɛ b'a la k'a ka bɔ a ka ja a tɛ foyi dɔn a la a ye dɔ jɛya k'o cɛ juguya ka dɔ cɛ juguya k'o sɔn jelimandiya la ka dɔ kɛ fitinin ka dɔnni bɛ d'o ma ka dɔ sɔn kuma na k'o jɛ kala la ka dɔ sɔn kala la k'o jɛ kuma na ka yecogo ɲuman di dɔ ma ka fɔcogo jugu jɛ o la ka dɔ sɔn taamacogo ɲuman na ka kumacogo ɲuman jɛ o la dɔ ba ɲɛna o fa man ɲɛ dɔ fa ɲɛna k'a ba ɲɛ k'a sɔn furu yɔrɔ jugu la ka dɔ sɔn furu yɔrɔ ɲuman na ka woloden jugu di o ma ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dancogo ɲuman yecogo ɲuman kumacogo ɲuman n'a ye fini min don o bɛɛ n'a bangeni n'a saya ni ɲɔgɔn cɛ a ma deli ka fini don k'o bonya n'a ma a bangena ka taa s'a ka saya ma san 60 ni san 3 dimɔgɔ ma deli ka segin a la dimɔgɔ maloyara k'i sigi ale farikolo la e ko o ko k'i jɛ k'i pari cɛ dimɔgɔ t'i maloya i ma sa
gardu bi tugi ko ma kana maka ila ma kana sima nga gardu yere bi tama i jaka ala ya ala kira je jalla ko gardi do tama to kana jaka abangina kata saka sayama na yitige mina ki tege bla bi kle bina ni ke tilla to ko musubli na do na du mi ngono ka botle bina ni meke o du ko na ngono akasa be na sigi yoro mina na wili la ka pui kle bina ni asigi no iba stora parfait kasa be abangina kata saka sayama ma ko fle ka masi la je kela yara ma fi khalfihi kama yara ma fi amami femi mba ko fa nyebo la ka sora ma ko fle ka laje nani bena na yitige mine wallahi ati tige bla abada tige kono na kamaga ne e ma tige bla ati tige bla na bitama chenje na se noti bo na bitama buguri la se noti bo nga na ya da farajala ka se no be bo na ta mana finye bi chiga se notu no abangina ka ta sa ka sayama afora ale de ma fanyumande abdullahi do abangini saya cha ma do gene ya emi abangina abai aminatai abi bangi do me ani foi mabangi nyombe ala e danve bele gele ka timine odo ko ndere ka bina nye kono bi danve were ti wolubi hey odi hashimi assalamu alaikum be sawaba ma ala kan unaja ala kan labawnye midugo ke mbay tanti mafi ala ka hereke anay ayini femi labe ala ka na Allah wasa ab kanu bagani abalma minun nana ala ka hereke anu bele gele anga nyama kala minum bi ambu fo ala ka hereke anu bele gele ambalma muso haja babani ambi dugo kai ala ka hereke anay mogo bi mi nge nyumala ayatanu nino minum bi anti beto ko do mais ala bi fedo di mogo do ma ata yere di maka fara nafolo kadi akadambe toko kadi akadibe bunye kadi akadibe dawla kadibe mais ala mana dawla di maka fanga di ma wol maka nafolo di ma wol maka toko di ma ni ala ma yere doni di ma ma fu di ma ala ka nguna ja ala ka labanye ala kana nge hasidi ala kana nge yere bunya nay ala ka waru chaya ala ka hamu nogoya ambal mamuso minu bi anate furu lambi dugo kay ala ka furu nogoya ya wali haidara mauludu samankara haidara ni musa jawara haidara antara ifabara haidara ebaya ya haidara haidara allah kira kanuba haidara silame ya kanuba haidara sirife odumbe dinya fa ngofa wallahi haidara uko gadanye ya wali haidara kira kanuba haidara mauludu tigido haidara allah kira ka jama haidara silame ya kanuba haidara ya wani haidara haidara allah kira kanuba haidara mauludu sigiba haidara silame ya demeba haidara allah kira kanuba haidara موجود الذي هو سبب الوجود الذي لولاه ما خلقت الموجود الموصوف بالكرم والجود العربي القريشي الهاشمي المكي المدني وعلى آله الأطهار مثل ذلك اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. لا متغني ستي على فا على مي ملك لونت فنا على مي يلك لونت فويلا يا ربي على قداني شيطان آمين. شيطان كان دوغا فتو نغا كتول آمين. نمبر يا امبا دامنه كا فلو يا كا جوجو كا سيندي ni famo ka fama toy ala mi meke ma jigiye jigite ma min bolo ala mi meke ma wasabaye wasabati ma mina ala mi me ma korota moy min lajigi ala mi meke ma ka dogotoro ti ma min bolo ala hayyul qayyum al ahadul fardus samadul ladzi lam yalid ولم يولد ولم يكن له كفوا احد امسندينو على توي اسونا على ميمباك على يالا ايماسو على ميمباك على يالا فلا يخاف عقباها
n'a y'a kɛ a ti sera a conséquence ɲɛ président sara ala ti sera a conséquence ɲɛ ministre sara ala mago t'a la dugu cira ala ka sira t'a la muso in sara ala mago t'a la cɛ in yɛrɛ fatura ala ka mun b'a la a ti wele tribunal la a ti taa maa ka gendarmerie la anw sindira n'a tɔgɔ ye n'i y'a daminɛ ni ala ye foyi tɛ se ka foyi kɛ tu n'a daminɛra ni ala ye se tɛ faama ye a tɛ mori ye a tɛ nafolotigi ye la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ko foyi ma foyi kɛ foyi tɛ foyi kɛ se tɛ fɛn ye dabali tɛ fɛn ye fo ala mana min kɛ anw sindira n'a tɔgɔ ye n'an bɔra ye an bɛ sɔli najmu sakibu kan an bɛ sɔli araufu rahimu kan kabako ba ye nin ye dɛ araufu rahimu bɛ lakaja akumu kɔnɔ daliba masa tɔgɔ de don araufu rahimu ye ala tɔgɔ de ye makari masa ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa mɛ ala tilala k'o tɔgɔ in da muhamadul mustafa la nin ye kabako ye n'i ko tawhidu ya yɔrɔ daliba masa yɛrɛ tawhidu tiɲɛ sabu tɔgɔ min ka kan ni ala ye o man ka fɔ danfɛn ma mɛ ala tɔgɔ rahufu muhamadu tɔgɔ rahufu ala tɔgɔ rahimu muhamadu tɔgɔ rahimu ba minata ka jetura an bɛ sɔli a kan ni min tɛ foyi tɛ da sankolo tɛ yen dugukolo tɛ yen tile tɛ yen kalo tɛ yen fiɲɛ tɛ yen anw bɛ sɔli mɔgɔtaru kan ala ye min sugandi ka sɔli a ka halul beyitu kan o ye jakuya de sɔlatu la o de ye jakuya ye sɔlatu ye kumakan fila de ye sɔlatu yɛrɛ yɛrɛ de an bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka baraji ɲini n'a ye n'o tɛ sɔlatu original o de ye alahuma sɔli ala muhammadi wa ali muhammad banjugu bɛ yan karamɔgɔw bɛ yan u y'o seere ala y'o seere u ye kira ɲininka ko an bɛ sɔli kan cogo di ko sɔlatu ye wulibali ye ko ɲɔgɔn sama sama t'a la o ye sɔlatu ibrahima ye sɔlatuw bɛ yen jawaratul kemali bɛ yen sɔlatul fatihi bɛ yen sɔlatu nariyaw bɛ yen sɔlatul mawjudiyaw bɛ yen sɔlatu ba kɛmɛ bɛ yen o la bɛɛ bɛnnen don sɔlatu min kan o ye sɔlatu ibrahimiya de ye allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama sallaita ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد صلاتو على كرانا سومغو تادي ولا ني صلاتو على كرانا سومغو كشكله كو على ناكا مليكو بيسولي كاتا ني تانغي وبي كمغي ني كمغي وبي باغلينغي ني سرا باغلين نونو مسا وي يلني فو فوقالي إلينا يا ربي على كان يله امي صلي كراكا صحابه نيمونغا كافا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا أنت نكما جاءتوني سبوا شكورا دوني عندنا le 4 là-bas le 4 février 2017. Donc karamogo kumana an corona fo kumana Racine Sall kumana ay zikri minda Fatimatu Zahra wala umadugo awla. ay miye kuma bɛ a b'o yira an na k'a dɔn ale bi baara min na a bɛ ala kira n'a somɔgɔw kama maa o kuma n'a y'an ye walima n'an y'a ye an b'a sɔrɔ o sira in de kan a ma zikiri tana tiɲɛ vraiment an nisɔndiyara sabu an y'an yɛrɛ kɛnɛ min kan ko ala kira ka kɛnɛ musow ni cɛw fo ka taa ni heure se a b'an nisɔndiya an balimamuso yɛrɛ an b'a fo a n'a kɔrɔw an b'a fo a y'an kanu ala kama juma o juma an bɛ adara sigi ka wurudi kɛ ka wajulu kɛ a ti fɔ a kɔ mɔgɔ min bɛ se ka nin kow laban k'a daminɛ fo ka se san ma i b'a sɔrɔ ala mago b'i la dɛ a bɛ fɔ ko kow la hɛrɛma ni ko min dunbira ko ala ko la hɛrɛma ye ala ko min n'a dunbira donc anw dunbelen don juma o juma an bɛ sigi an bɛ wurudi kɛ ka wajulu kɛ a ti fɔ an balimamuso kɔ yarabi ala ka hɛrɛ k'an n'a ye
ala kana dɛmɛ min ɲini ala k'o d'a ma an bɛɛ bɛ siran min ala k'an kisi o ma o la an tɛna kuma janya tuguni sabu su janfara mɛ a ka kan n'a bɛ ala kira ka kɛnɛ kan an ka dɔ fɔ ala kira kan hali n'o kɛra misikala zarati ɲɔgɔnna ye sabu mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ ala kira la n'i ye miseli su ji la n'o bɔra ni min ɲɔgɔnna ye baji la n'i ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka kuma ala kira la walahi an t'o bɔ o de la don dɔ la kira sɔlɔlahu alaihi wa sallam a ko Seydina Aliyu ma a ko i k'a dɔn ne Muhamadu ne ka fusa ni ala ka danfɛn bɛɛ ye alal itlaq sahaba bɛɛ bɛ yen kira ye nin fɔ tan a ko waso tɛ dɛ ana seyidu waladi adamu wala fakhra adama den bɛɛ kuntigi o ye ne ye waso tɛ nin fɔlen imamu Ali ko kuma na ko mɛlɛkɛw du i kɔni ye hadamadenw fɔ ko yalima i ka fusa ni mɛlɛkɛw kira ko diɲɛ bɛɛ Seydina Ali ko a ma ko Jibirila dun a ko ne ka fusa ni Jibirila ye a ko lawla ya Aliyu ma khalaqa Allahu al-aflaqa ni ye riwaya jɛlen na a bɛ Biharu kɔnɔ a ko ni ne tɛ ni ne Muhamadu tɛ ala kun ti kalo da tile ti da kɔrɔn tɛ tile bi kɛɲɛ ka bani ni baba tɛ lawla ya wa diɲɛ dala ni Muhamadu kama yala Jibirila ka misɛn o la dɛ qul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin iba do ya ko kira ni Ali min gele farikolo kelen no ko kira yɛrɛ ko te ana min aliyin wa aliyun minni sahih Bukhari kono Ali e bɔra ne la wa ne yɛrɛ bɔra la Ali o bɛ Ali bɔ ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ kira fɔ n'i bɛ sahaba fɔ a ka bonya fɔ fa dan mɛ kana sɔn sahaba dɔ bonya fɔtɔ ka maga ne ka zamzamiw la dɛ n'o tɛ n b'i lasegin kɔfɛ a y'o makɔrɔbɔ dɛ o yɔrɔ in na kira bɔra ni cɛ minnu ye n den n muso ani n yɛrɛ kun o ye kabako dɔ ye quoi ni mɔgɔ min ye kalan faamu sabu Hasani wal Husaini kira mɔden de Fatima y'a den de Imamu Ali y'a balimakɛ de ja Ala bɛ fɛ k'a fɔ a ye de bɔ ni Ali den fila ye bɔ ni Ali muso ye bɔ ni Ali yɛrɛ ye o tumana n'olu bɔra kaban e yɛrɛ bɔra e yɛrɛ de ye olu ye donc kira bɔra ni ninnu de a ko ninnu de ne somɔgɔw ye a y'o fɔ min kɛ Muhammadu Rasulullahi ani chrétiens de tun bɛna kalili la chrétiens ko n'an ye kalili k'a fɛ n'an ye kalili kɛ Muhammadu fɛ bi wallahi chrétien bi ban sabu a bɔra ni cɛ ye jurumu tɛ minnu na a bɔra ni muso ye minnu tɛ jurumu dɔn kɔrɔ ni tile bi minnu ka sanu a bɔra n'olu la i b'a fɔ sirifikɛ ye min fɔ innama yuridullahu jiginna minnu kan liyuzhiba ankum rijisa ahlal bayti wa yutahhirakum tatheera o haya in na sisan i m'a ye ko Ala ye olu de sanuya Ala sera yɔrɔ dɔ ma ko innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijisa a nana arabukan dɔ don arabukan dɔ kɔnɔ ka dɔ tigɛ ka bɔ yen mɛ a jɔyɔrɔba bɛ yen bimaana akhusu ahlal bayti a bɛ fɔ nin ma ko maf'ulun bihi mansubun ala al-fath li fi'lin mahzufin taqdiru akhusu ahlal bayti ne ikhtisasu babu de akhusu ahlal bayti mɛ kira Muhammadu somɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn kuma kɔnɔ a faamuna donc o yɔrɔ de don Ala ye minnu sanuya olu de labɔra kira fɛ o tuma na ni mɔgɔ min ye Imamu Ali ye kira ni de ye Ali ni ye Ali ni de ye kira ni ye o de la ko ni ne tun bɛ yen o nɔrɔ ye ne tun bɛ yen a y'a sɔrɔ foyi tɛ kira yɛrɛ de ko ten ko nɔrɔ tun bɛ yen o de tun bɛ Ala tasbihu a b'a tahlilu a b'a takbiru a b'a fɔ subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar Jibirila ni mɛlɛkɛw dannen Ala k'u ka gɛrɛ kira nɔrɔ la k'a b'u kalan o nɔrɔ de ye mɛlɛkɛw kalan Ala dɔn na
o nɔrɔ de jiginna ka na bila an fa Adama kɔsolo la a bɔlen Adama la nɔrɔ nana Adama denkɛ Sisu la a bɔra Sisu la nɔrɔ nana jigin ka na Nabi Idrisu la ka bɔ Idrisa la nɔrɔ jiginna ka na Nabilahi Nuhu na a bɔra Nuhu na nɔrɔ nana Ibrahima la a bɔra Ibrahima la ka na Ismaila la ka bɔ Ismaila la ka na Adnanu na ka bɔ Adnanu na ka na Maadu la ka bɔ Maadu la ka na Mudiru la ka bɔ Mudiru la ka na Iliyasu la ka bɔ Iliyasu la ka na Mudirika la ka bɔ Mudirika la ka na Huzeima la ka bɔ Huzeima la ka na Kinana la ka bɔ Kinana la ka na Naduru la ka bɔ Naduru la kana Maliku la ka bɔ Maliku la kana Faharu la ka bɔ Faharu la kana Ghalibu la ka bɔ Ghalibu la kana Luwi la ka bɔ Luwi la kana Kaabu la ka bɔ Kaabu la kana Murra la ka bɔ Murra la kana Kilabu la ka bɔ Kilabu la kana Qusiyu la ka bɔ Qusiyu la kana Abdul Manafi la ka bɔ la kana Hashimu la ka bɔ la kana Abdul Mutalibi ma nɔrɔ sele Abdul Mutalibi ma a tilala fila ye ka ci fila ye kelen taara Abdullahi la o de kɛra nuru nubuwati wa risalati a fɔra nɔrɔ de ma maqsusu bil izzi maqsusu bi sharafi qa'idul qurril muajjalina shamsul shumusi tamam tamam nɔrɔ tɔ kelen dɔ o de kɛra Abu Talibi ye o kɛra Abu Talibi kɔsolo la o de kɛra mazarul ajaibi kabako bi bange cɛ min na guluw t'o ye dɛ o y'a wuli bali de Badiri don a gɛlɛyara kira ko ya Ali Udu don a gɛlɛyara bɛɛ bolila Udu don dɔw ko k'u yɛlɛntɔ kulu la k'a kɛra b'a fɔ k'i ka jigin Bukhari de ne m'a fɔ ne tɛ sahaba dɔn fo ka diɲɛ wuli dɔw bolila Udu don dɔw bolilen Ali y'i jɔ a ma boli bamuru min b'a bolo karla riwayaw la ko bamuru dɔ bilalen bɛ ka kɔrɔ bamuru in tun ma jigin dugukolo kan fɔlɔ a jiginn'o don de kana siga la dɛ o bamuru bilalen bɛ Jibirilu ko Ala ma a ko Ali ka bamuru karla a dun b'a la k'e ka kira sauver n'a ma fɛɛrɛ k'a gɛlɛyara Ala k'o ta bamuru in ta min bɛ ka kɔ an fa Adama ɲɛ min bɛ ka kɔ sankolo ni dugukolo ɲɛ n'o ye Zulfakari ye i ka jigin n'a ye ni ne don anw bɛ nin de kan wa an bɛ nin fɔ fo ka taa diɲɛ wuli i b'a fɔ Ali ka bamuru jiginna Zulfakari a y'i jɔ juguw ɲɛ o de la ka kira sauver Uhudu la Khandaki don a ma gɛlɛya kira bolo wa Amadu bin Abdul Wudu m'a fɔ k'a tɛ segin Maka ka taa Maka kulo min n'a ma Muhamadu kunkolo minɛ ka taa n'a ye a kulo la sahabaw ko ten ko n'a kulo la kulu bɛɛ b'u ɲɛ bɔ a la a b'a fɔ Muhamadu e ka cɛw bɛ min dɔ ka wuli o k'an faga an ka taa jahanama kɔnɔ n'i y'o faga o ka taa alijinɛ k'a bɛ min sahabaw ko kulu bɛɛ b'u ɲɛ bɔ a la a ɲɛ ni ɲɛ kana na bɛn a kana n'a fɔ k'i ka wuli a y'a sɔrɔ Fatima ta cɛ sigilen ale bɛ k'i ɲɛ basa a la mais cɛ yɛrɛ bɛ k'i ɲɛ cɛ ale kan dɔw bɛ k'u ɲɛ bɔ a la ale bɛ k'i ɲɛ basa a la a bɛ k'i ɲɛ bɔ ale la a gɛlɛyara ka gɛlɛya kira ko Ali ma wuli n ka bonya b'i ɲɛ a b'i kɔfɛ ale ye Zulfakari ta a ko ana lezi sammatini ummi haydaratun dorgamun ajamun walaysul qaswara alal ahadi misla rihun sorsoratin ukilukum bi sayfi kayla sandarati adribu bi sayfi riqabal khafarati la solution afamuna a ko ne de ba ye n tɔgɔ da ko Haidara yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ min jeliw k'a lamɛn u k'a fara u ka dɔnniya kan a bɛ se ka kɛ u b'a dɔn Haidara kɔrɔ de ye n'i ye wara den jugi walima i ye ko kɛ wara la n'a dimina yanni wara k'i minɛ a bɛ fɔ wara ma o kuma Haidara n y'a mɛn Darame da Sumayila Darame ale ko Haidara kɔrɔ ye ko ni waraba y'a ɲɛda nɔrɔkɔ jeli la k'a to sogo dunni na n'a ɲɛda bɛɛ nɔrɔkɔla jeli la n y'a dɔn n'a y'a ɲɛ waga e ɲɛ la o kuma i b'a dɔn ko bi sen na ko kuma k'a bɛ fɔ a ma ko Haidara a faamuna wa o la o ti siran a ti siran dɔn a ti mɔgɔ ɲɛda lajɛ a faamuna wa o de la Ali y'a yɛrɛ wele ko Haidara sabu a n'a ba fitinin Imamu Ali n'a ba a fitininin u taara kungo kɔnɔ k'a ba bɛ taa dɔgɔ kari Ali ba kɛ n bɛ ka Ali foni k'a sigi
sa belebele nana ko a bɛna ali kin dɔw ko miliyan belebele a y'i fili k'a bɛ ali minɛ yɔrɔ min na ali ye miliyan minɛ k'i bolo ja kan na su min bɛ ja depuis a fitiri a bɛ dɔn den ɲɛnama bɛ dɔn depuis a bɛ bamunan na yelikɛlaw b'a dɔn kodɔnnaw b'a dɔn o tuma na ali ye miliyan minɛ k'i bolo ja kan na fo ka taa tɛgɛ denkɔni bɔ miliyan kan fɛ a tora ka kulonkɛ miliyan na i b'a fɔ jurukisɛ miliyan su b'a bolo a ba nana dɔgɔ b'a ba kun ba ye dɔgɔ fili ko Hayidara tun o de la ni ali ni cɛw tun bɛ na ɲɔgɔn ye a tun b'a yɛrɛ mankutu waso tɛ a ko ale de ye Hayidara ye dɔrɔgamu ye wara dɔ ye a jamu ye dɔ ye lesul kasuwara ye dɔ ye tuma min na a wulila amuru kama amuru ko k'an ka kɛlɛ bila ko n ye mɔgɔw wele n bɛ wele ali ko mun na ko ne terikɛ den tɛ e ye wa mɔgɔ b'i terikɛ den kɛlɛ wa ali ko kuma kelen la ilaha illallah muhammadu rasulullah i k'o fɔ i ka kisi walima i kunkolo k'i farikolo kɔ duguma a ko ali ma n'o de don n bɛ san t'o kɛ gɔngɔn durunna gɔngɔn bɛ taa jɔ tuma min na sahabaw b'a la ali y'a faga kafiriw b'a la a ye ali faga gɔngɔn bɛ taa jɔ tuma min na kafiri kunkolo bɛ imamu ali bolo a nana n'a ye ka n'a fili ala kira senkɔrɔ o la ala ka san caman yira an na ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka laban ko ɲuman d'an ma an bɛ min ɲini ala k'o d'an ma an bɛ siran min ala k'an kisi o ma an ka jamana ala k'a suma ɲɛmɔgɔw ala k'u kɛ hakilitigi ye. baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye kuncɛlen an balimamuso yɛrɛ Mafi Keyita hakilina jumɛn ye a bila nin na ani nisɔndiya jumɛn bɛ a la kɛnɛ in kɔnɔna la a ye dakuruɲɛ fila fɔ an ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أخا قدره ومقداره العظيم من الله سبحانه وتعالى فوق بركة kakisini nema da kuntiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam naka saba nyman naka sodu ngesan mon bela jeli donc en flé di Mafi Keyita ka mawlud Kennedy kan ni a deuxième édition de salon fana ani première édition ke ni ala deli pour que me saka deuxième édition ke donc ala yo nyuma ke ko ba hereni badena be ala kilindeli tuni ya rabbi ala ka sanwa tayana shini kenya konnana donc mawlud ko be bado silamɛ bɛɛ lajɛlen silamɛ sanuman bɛɛ lajɛlen da bɛn'a kan mawludu an kutigi kisi nɛɛma b'a ye an bɛ mun lahɔrɔma la yan an bɛ ala deli ala k'an ni mun ɲɛ da ɲɔgɔn kan sini alijinɛ kɔnɔ donc o ka bangeli n'o ka denko de o de ye mawludu ye donc ni ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min ma ni ala ye mɔgɔ min lafiya i ka se ka mawludu ɲɛnamaya ala yi lada ko belebeleba k'i ye donc vraiment ne y'a kɛ ma kɛ dɔ wɛrɛ la n y'a kɛ ala kira kanu de kosɔn k'an ka nisɔndiya dira ko karamɔgɔ bɛ kuma ala kira ko kan bɛɛ bɛ fitinin fɔ misali a bɛ n'a fɔ n'i ye misali su baji la o bɛ fitinin min yɛrɛ bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔɔnin fɔ an yɛrɛ ma kalan mais an bɛ to ka karamɔgɔ commencer an bɛ mun ni mɛn u nɔfɛ an b'o fɛnɛ fɔ donc vraiment mawludu ko a ka bon ne ma fi bolo dan t'a la ne bɛ se ka duwawu don de kɛ donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini silamɛden bɛɛ lajɛlen fɛ b'a fɔ la ilaha illallah seydina muhammadu rasulullah bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ mawludu la mawludu kɔnɔna mawludu a bɛ se ka kɛ san bɛɛ lajɛlen a bɛ daminɛ fo san wɛrɛ an b'a dɔn an karamɔgɔw ni minnu b'a kɛnɛw ɲɛnamaya u b'a kɛ donc bɛɛ lajɛlen ka seko kɛ mɔgɔ si kana to mawludu ko la to fo kan ya rabbi ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu silamɛya kan an bɛ ala deli ka ala nala kira de ya rabbi ala ka limaniya belebele di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka ni kira n'a somɔgɔw so dunge sanumɔgɔ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ lamanko ɲuman bɛ alahu subhanahu wa ta'ala ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka kɛnɛya di fɛn fɛn nana mawludu kɛnɛ k'ale minnu mana minnu ŋaniya bɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen mali kɔ kan mali kɔnɔna n bɛ bɛɛ fo n bɛ barika da wajulukɛla fɛn fɛn sera yan bi ka daminɛ suala baya hayidara mama darame banjugu dumbiya Xavier mɔgɔ elhaj umar futi tal ka Xavier mɔgɔ banagabu Xavier mɔgɔ tun bɛ yan nɔ k'olu balakaw Cerno Madani tal an ka n'o y'an ka kalifa ba ye talo si ka kalifa ba Dakar a ma se yan mais a ka ciden bɔra ka se fo yan donc n b'a fo ka barika da ka Amadu Tal fo ɲɔrɔ an bɛ Alahu taala deli
ala ka ni kɛnɛ ɲɔgɔn caman yira an na kira majamuli dɔnkili minnu kɛra ani ala kira bonya minnu fɔra an ye kɛnɛ kɔnɔna la ala ka kɛ basigi ye ka don an ka jamana ani silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a kɛ sababu ye ka garizɛgɛw foni ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka denbayaw minnu bɛ yan ani minnu bɛ tunga fɛ ala k'a kɛ garizɛgɛ foni k'a kɛ kɔlɔsili ni tangalan ye ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alahu taala deli ala ka nin sigi ninnu ɲɔgɔn caman yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu